Aw ni yakuma, ne ni mana bi an bɛna forondo sɔsi dumanba kɛ ni Jɛnɛba produit ye. Jɛnɛba produit bɛ sɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen na an bɛ don min na komi bi. Jagobatigiw, a tɛ jateminɛ kɛ, a k'a bila a ka butigiw kɔnɔna na. Ne ni mana wulilen bɛ Jɛnɛba nɔfɛ bi koyi, a sɔrɔli kana na gɛlɛya u ma. An ka forondo kolen jɛlen pasi, an bɛ jaba dɔɔni fara kan ka sɔrɔ k'a sin. An b'a sin walima an b'a susu. Ne ta sinnen ɲuman filɛ nin, an ka danni sigilen ta kan. An bɛna a yɛlɛma da kɔnɔna na. I bɛ ji dɔɔni k'a la, an b'a to yen nɔ a ka tobi f'i yɛrɛ b'a ye a ji bɛ ka jigin. N'a kɛra min kɛ k'a ji jiginna, an bɛna tulu k'a la. I b'a tulu caya dɔɔni walasa tulu k'a labɔ kosɛbɛ. Jɛnɛba moutarde épicé ye nin ye. Ayi, n'i y'ale kɛ fɛn la dɔrɔn, a ma se k'i yɛrɛ bila épice bako la bilen koyi. Jɛnɛba vinaigre jɛman dɔɔni, an b'o tɔni a la. N'a kumulenba ka di, i bɛ se k'a caya dɔɔni. L'ail, poivron, persil, an b'o dɔɔni k'a la. An bɛ kɔgɔ k'a la. I bɛ kɔgɔ ko kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. O kɛlen kɔ, an bɛ poivre mugu dɔɔni furufuru a la tentɔ dɔrɔn, sabula Jɛnɛba moutarde épicé kɛlen don a la. Ɛɛ, an b'an yɛrɛ bila mun épice ko la bilen? An b'a tobi f'a ji ka gɛrɛgɛrɛ. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a jinin bɛɛ gɛrɛgɛrɛ la ka bɔ a kɔrɔla la. Mayonnaise in fana dunnen nin ma nɔ. Jɛnɛba mayonnaise in kuma bɛ kɛ, ale de ni fɛn bɛɛ ka di. Aw bisimila.